Bienvenue sur Académie Universelle. An bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo Académie Universelle sanfɛ. An n'a yira ka bɔ ni yiri ye yiri min n'an kun y'a baro kɛ ka kɔrɔ ka mɔgɔ dɔw y'a yira an na ko n'an bɛ se ka yɛlɛma bamanankan na ko sabula walasa a faamu ka nɔgɔya olu ma. I n'a fɔ an n'a fɔ a ye cogo min na ka kɔrɔ murenga ye fura ye min a nafa ka bon kosɛbɛ. Sabula an ye lakɔlɔsi kɛ ka fɔ farafinna yiri caman b'an fɛ hakiliw ti boli min kan mɛ u nafa ka bon sabula hali farmasiw bɛ o yiri nasɔnw de caman ta ka a dilan u bɛ se ka a fariw ka furaw kan cogo min na. N'i taara Europe jamanaw na farmasiw kɔnɔ murenga dilannen don a bɛ feere Europe farmasiw kɔnɔna na a yiri bulu yɛrɛ. Donc an n'a kanu ka se ka kuma o fura dogolen minnu b'an na an yɛrɛ fɛ yen ka se k'olu da kɛnɛ kan mɔgɔw bɛ se ka u yɛrɛ nafa n'a ye cogo min na. Murenga ye yiri ye min bɛ falen Afiriki jamana caman na fo ka taa se Indu jamanaw ma. A bɛ falen en général jamanaw minnu ni kalayaw bɛ yen ani tropical jamanaw ji ka ca yɔrɔ minnu na. Murenga scientifiquew ye ɲɛɲinini k'a kan ka sɛgɛsɛgɛliw k'a kan u taara ye a bɛ se ka bana 300 ni kɔ de furakɛ ka bɔ hadamaden na. Antioxydant don. Antioxydant ye fɛn ye min bɛ hadamaden dɛmɛ kɔrɔcogo ɲuman na. Farikolo yɛrɛ la murenga tabaga n'i y'a ye i bɛ si min d'a ma ani si min b'a la kelenw tɛ sabula murenga bɛ maa dɛmɛ fasaw jɔcogo yɛrɛ la ani kolo jɔcogo la a bɛ na ni gɛlɛbu kɛnɛya ye hadamaden na. A bɛ farikolo kisi ka bɔ bana caman ma i n'a fɔ cardiovasculaire ninnu ni cancer banaw. Vitamine 3 b'a fura kɔnɔ n'an b'a fɔ vitamine A, C ani vitamine E. A bɛ choléra kɛlɛ, a bɛ diabète kɛlɛ, a bɛ gɛlɛbu kɛnɛya ni farifoni di maa ma. Murenga bɛ an b'a fɔ min ma malnutrition jamana minnu ni balo cogo ɲuman ka gɛlɛ u bolo ka sababu kɛ setanya ye se t'u ye olu bɛ murenga fari ka balo kan kosɛbɛ sabula a bɛ nafa caman ɲɛ farikolo ye min ni a dunni se t'i ye yiridenw ni fɛn wɛrɛw la. Murenga a bɛ an b'a fɔ min ma hypertension n'i b'ale ta hypertension tɛ se k'i sɔrɔ sabula a bɛ douleur kɛlɛ a bɛ farigan gɛlɛnw ni kunkolodimi gɛlɛnw kɛlɛ ka bɔ maa la. Blessure bɛ maa minnu sɔrɔ ou blessure minnu bɛ mɔgɔw la ni a blessure dɔw kɛnɛya man di u bɛ to joli fan na farikolo kan. Murenga bɛ nin bɛɛ bali ka hadamaden sɔrɔ. A bɛ sunɔgɔ fɛnɛ nɔgɔya mɔgɔ ma ka dimiw ni sɛgɛnw k'olu nɔgɔya mɔgɔ kan. Sportifu yɛrɛ b'ale ta kosɛbɛ sabula a bɛ farikolo lafiya min kɛ ani ka na ni gɛlɛbu kɛnɛya min ye. Bon i b'a ye hali fɔnɛnɛ fɛ bana minnu bɛ i n'a fɔ mura bana minnu bɛ na fɔnɛnɛ waatiw la murenga bɛ nin bɛɛ hadamaden farikolo dɛmɛ nin si t'i sɔrɔ. A fura dilannen don dilancogo dama dɔ la i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min na n'u b'a fɔ gélule a furakisɛlamanw bɔlen don ani a furamugu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen min ka ca anw fɛ yen farafinna n'a lamini. Murenga n'a b'a ta a b'a jija a kana tɛmɛ cuillère 1 kan a bɛ se ka kɛ sɔgɔma ani ni b'a ta su fɛ mais a kana tɛmɛ cuillère 1 kan sabula caya bɛ se ka na ni kɔnɔboli nasɔn dɔw ye mun bɛ i degun i ka tile kunturu kɔnɔna na. A tulu fɛnɛ bɔlen don min ka ɲi kunsigi ma kosɛbɛ n'a bɛ kunsigi lafiya ka lagirinya. Murenga an n'a yira k'a fɔ muso kɔnɔmaw man k'a ta ani murenga lili fɛnɛ man ka consommer. Nka bulu ka ɲi jamana dɔw yɛrɛ i n'a fɔ Burkina Faso ninnu olu kɛlen bɛ ka Lipton laman dilan bon u b'a consommer o cogoya la. Donc fura don min nafa ti ban ni a dɔnnen don pharmaciw kɔnɔna na. Nin kun ye baro kunkuru ye a bamanankan lama walasa minnu ka faamu ye bamanankan ye u bɛ se k'u yɛrɛ nafa n'a ye cogo min na. An bɛ foli kɛ k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.